min benena ne mun bi funekela ata finya do ata jeya do ala e jina jigala do mina ala ya nyefla mina ala la sosigile fla ba sena sabara e parado de million pina jena ni da jena ju jena le gare sebe chaba nyala Nasi ya nasi, wale nuru nuru. Kamera makanya me, sele dulu makanya me kamera, dulu makanya me kamera. Sele ko fara chada, dulu ko makuye. Kamu serabe. Abi lasifo. Nala bakado. Kamera ni burama chera be nyaufe. Nema kora ni je dala be nyaufe. Lasina. Niko. Trani kerana ya. Lasina ka. Ajira dengan lagi dulu jamano, tapi pengurus ada pengurus. Kena dingin lagi ngani mahu, anyam baru bareng. Baru bareng ni na jalan nanya, lebih baru nggak ada sama. Kena dingin lagi nami makro, angga baru delah. Ne jinati lagi nak kaya pulang lagi. Mana lagi yo, angga baru delah. Kena dingin lagi ngai amaru, anya sudah. Lagi. Ini juga yang ada. Ada baru delah. Ne dun ko do fo ya ne be mi goro mine kelin tayante me kuma do bi a mena la si yere da o be kuma no ya ne fama be fo kun se progrès bi da sera mu ndo ma se ma be de ko do fama mu bi da shi kala jabana be mun bula be de bi kenen ka ya o che turu ga fo bi ya yi ye bi de kenen ga ci ya kama se ku ba ga fo be paren maren be to bala se ku ba sukora be jama fo kasida tena muso fo Nian sian fɔlɔ ye kana nin kɛnɛ in kan yan bɛ sigida cɛ n'a muso fo ka sigi ka u fo tuguni sigi tɛ diya abada ni minnu nana minnu sɔrɔ n'aw ma bɛn o cɛ nin ye seguba ka ko ɲuman dɔ kɛnɛ de ye waliɲuman dɔ kɛnɛ an b'o de la an y'a tɔgɔ da ko sanbɛ ka jigin a bolo cɛ n'a muso bɛ fo tɛ bɛ na ka mɔgɔ ka Tarawele seguba e tɛ se ka fɔ ka s'a dan na nin dɔnnibaga ba in bɛɛ de sigilen bɛ kɛnɛ in kan yan ni bɛɛ dɔnnikɛla de ye walayi n'a fɔra ko dɔnnikɛla a bɛ dɔ de dɔn sa o ye tiɲɛ a ma i mago bila o ye tiɲɛ ye mais a tɛ fɛn dɔ o ye nkalon ye mais seguba nin bɛɛ ye k'a to yen ka dada sigi Bamakɔ k'a bi gɔni fɔ ne ye fu sanuko tɛ wariko tɛ layidu n ye sanu d'a ma m'a dabila ka wari d'a ma m'a dabila ka euro d'a ma m'a dabila ka dugukolo d'a ma m'a dabila ni hɔrɔnya tɛ a b'a dabila dansogo o tuma seguba n bɛ segin k'i fo ka Tarawele seguba n'i ma sɛgɛn ne fana tɛ sɛgɛn ɲini y'a san 7 de ya ne ma bɔ dawura bugu joona o bɛɛ ka seguba ka tiɲɛ segin a ma san 14 sigida kelen na i bɛ ko dɔ kunna o tiɲɛ ne bɛ deli ka kuma dɔ fɔ a ka bɔ hakili ma mɔgɔ man kalan ma mɔgɔ kalan bolo tɛ n bolo n bɛ baara kɛ ni Ala tɔgɔ ni laturu de ye seguba e de bɛ ka mɔgɔw tɔ lada jinɛko la ne lasi kelen tɛ jinɛtigi ye dɛ n'i y'a mɛn laturu farinya la jinɛ de don n'i y'a mɛn boli farinya la jinɛ de don n'i y'a mɛn morikɛ farinya la jinɛ don hali n'a donna kaliwa la ka wuridi kɛ Ala tɛ jigin dɛ n ko Ala bɛ jinɛw de yamaruya ka jigin donc jinɛw fana bɛ Ala de ka masaya kɔnɔ kamara walasa mɔgɔw ka taa jinɛko la jinɛko bɛ kuranɛ kɔnɔ Ala y'anw de bila ka na ani jinɛw ko k'ale bato adamaden juguman b'a la ɲuman b'a la o fana bɛ komi jinɛw bɛ cogoya min na o tuma n y'a ɲini jama fɛ n'i y'a mɛn dɔnnikɛlaw bɛ fara ɲɔgɔn kan jama bɛ n'i sigi
segu b'a kanu n'a diyaɲɛ fɛ ko segu ko karisa bɛ se ko la karisa bɛ se ko la to f'a ka ko dɔ yira o tuma fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ wari bɔ ye ne y'a ŋaniya n fana bɛ hinɛ sigida cɛ n'a muso la u k'an sigi ka ɲa ka sigiyɔrɔ ɲuman diyan o tuma n b'a ɲini sigida cɛ n'a muso fɛ an k'an sigi bɛn kɔnɔ nin ye seguba ka laada de sigilen ne lasi ye ne ka laada sigilen tɛ ale de y'a ɲini k'a bɛ nin kɛ n ye seguba sara tɛ ne bolo dɛ mɛ n bɛ fɛn k'a ye bi fana diɲɛ b'a la kali seguba de bɛ ne nɔfɛ daga kelen nɔfɛ ɲinɛ a san 8 ye fɛn kelen nɔfɛ san 8 n y'a dama siɲɛ kelen de a ye ko dɔ y'a la o daga pare y'a sara k'a di ne ma n ma kɛ pare o kama dɛ a diyara n na bonya kama n ko fɛn dɔ hami bɛ n na ɲɛnajɛ la n b'o dɔrɔn de fɛ ka seguba ka daga dilan n'i ko k'i y'a ma sisan k'a ka 500 ni 5000 don daga la a bɛ kule mɛ ne yɛrɛ ye 500 ni 5000 don daga la ka di seguba seguba ko k'a segin daga kan san 8 ne ma se ka segin a kan pare ye o daga san 500 ni 5000 ne fana kan ka 500 ni 5000 mako ka tila ka dɔ wɛrɛ dilan seguba ye o daga biya o ye seguba bisimila ka ye nin y'a san 8 de y'a nɔfɛ o tuma fɛnlikɛla jama fana n ye kalo labɛn jama ye an ye tɔgɔ fɔw kɛ ka fini couleur fɔ n bɛ na mɔgɔw ma bɛn a la mɛ a bɛ kɛ surprise de k'a di mɔgɔ ma cɛ 50 muso 50 o sɛbɛnden 50 100 bɛ yan nɔ cɛ 50 muso 50 o bɛ d'u ma k'o da nasi kan k'o da nasi kan k'o da ala tɔgɔ kan o bɛ kɛ ka bɔ su in na ni ala y'a kɛnɛ wuli hɛrɛ ni baden na bɛɛ b'i ta sɔrɔ bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan ni tɔɔrɔ b'o kan n se ye mun ye n b'o fana k'o ye su in na mɛ mɔgɔw ka bɛn kɛ dɔrɔn an ka kɛnɛ sigi kɛnɛ hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la mun bɛ n fɛ ka jama fo o ye nin yɔrɔ ye hali bi n ka foli bɛ Isulu Siribe a n'a muso ani ba mɔgɔw o tuma Jɛnimisa i bɛ se ka kuma lase mɔgɔ si tɛ nimisa i ka nali la bi a ye tɛgɛrɛ fo la merci i Tamara bɔrɔnin dɔ gengin bolo la Sugule Lara.
La ziani kenyanda yebla yoro ipala nabla yoro furmusonu la lasna la zimata la su jendani bijala chebi kono doni chekono namulo Check my phone, don't check your phone, don't you know? I love you, Pangeo. Let me do love fun. Dinner Gila see, the gang got my Jaman money, Garjana Zuno, Abara, Garja with them. Near President, you are more than a manager, Masroya. Allora devo che ma fino a come la sicura che mamma ne può fare una chiacchiera fare la sicura no la sicura non mai gana sudan non ne mai gana Lazim dare tina tikido mai ne gallo fanala kene kele ka mago fa boli boli ka mago nya kina mandare para tina tiki jamambe obiwa binani bini sati bi boro ne kallo mala Maradu, kadigaya maradu, nega maradu wele, maradu zumero jalema. Kuna moja minga kina masa. Jirani kaliye. Kita kulu, jangan biar kulu lagi, jangan biasa. Ramani bapa mereka ni, bapa udah ramani mereka semua. Katalah siwa kemana? Kau jangan tinggal di jasa. Ramani bapa mereka. Si todo ni poco de Brani, todo que yo iba a ver que más fufolo. Poca. Mita, se mate, mita, huelega. Me voy a quedar sin empezar con más bafe. Camarada. Kale ba faka doni fo jamai akasikundo parce que arama de nya jitte bola kwanza ko flari ni to note sugono ke kwari ko nam ko taro be mu ke bae se ba kale tara be mi ka bae ni sojo million 10 bandari kale sojo million 10 million nani ka da bama ne ba ke sanke kale ba sanke men sanduru de nyina
K'an bɛ kɛnɛ kan yan. O ba sigilen bɛ kɛnɛ kan yan. K'a baw sigilen kɛnɛ nin kan yan. Muso bɛrɛ ye 4 ye. Muso bɛrɛ ye 4 de ye. Ne ba bɛrɛ ye 8 ye. K'ale ba bɛrɛ ye 8 ye. Ni sanu garamu 4 di Sogoni ma. Seba k'a ye sanu garamu 4 d'i ma. Jimɛ. K'a ye quoi? Seba Mariam Kote Marani dasi kɛmɛ wɔɔrɔ ko ka 400 bila ya fara ko dasi jasa Musa den ni kariya den a ko namungɔrɔ la sa faga jubari ana ba jansa sanu garamu 8 o fɔlen ko ban mais juru ni lada dɔ le ye n'ale tɛ o la o ye dasi ba tan de ye minnu fɔra dɔn n'ale ma so bɔ la i b'a sɔrɔ jinɛ wale fo k'an don sako jinɛ to a ba tan ko bila n kɔni bara kɔnɔ namu sewa ko mɔgɔ 2 jama dɔ ye ko jeli ka kan ka sɔrɔ o la k'a b'o sira kɛ e posɔn k'a b'o la yɛrɛ de k'a b'o sira kɛ e posɔn sun na a ka to k'u b'u yɛrɛ yira Drapo te dasi pa wɔɔrɔ ko lasi jarisa dɔ k'i ka fɔli kan Drapo te lasi jansa dasi pa 2 woloba jansa lasi pa kariya jansa 1000 o pa 3 filɛ nin ko lasi hɔrɔn ko jɛlɛmusaka ni faamu yo bala 200 yeli bambera ba kelen ata so ini ko so wa ngana ka ko jugu aro ha aha sebo turu sera ne faba anen kanuba anen kilotigi no yijina tigi lasi kamara ni ye parfait zana kele ka patiga ka bita parfait sa jibo te kasado dice lasi balima muso no ye gala hawaye ako ale be lasi fo ka lasi barkada ako lasi tu dale ma bamako ya ako ye lasi jaza waf lasi ko bako ka Afrika barakono amuso folo no ye anya chiroi ka boduka bugu ako ba chenye mamba jaza sila meya bafla Amadou Sangare lasi ka flake soko ba ko be
lasi jaza silamɛya 200 o k'o bili ka bara lasi bɔra n'a dugabugu ba Midu ani Bahawa ko ni lasi fasa dara ko ka ba kelen bila Seguba ka bara kɔnɔ ba kelen filɛ lasi ka Karimu a ye 400 sɔrɔ Seguba ko k'a bili ka bara kɔnɔ o kumana Seguba i dansɔgɔ i yɛrɛ ye hɔrɔn ye maa dɔ b'a daminɛ o t'a laban i y'a daminɛ don min na bi su in na fɛn min kɛr'i ye kɛnɛ in sigi furadama ni bi cɛ o ɲɔgɔnna ma k'i ye Segu bɔr'i yɛrɛ ba la Jobɛrɛ a ye ba kelen sɔrɔ ko k'a kɛ ka lasi jaza ko k'a bila Seguba ka bara kɔnɔ 200 ko ne k'o faamu Segu i b'a kɛ to surɔ an ye a invité ka taa kɛnɛ kan zɛrini mɔgɔ minnu bɛ zikiri dayɔrɔ la surɔ ko n'u bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan k'u k'u bolo kɔrɔta f'a bɛ n'u ka bonya k'u ye i dansɔgɔ lasi ka mɛnganisiɲɛ Umaru Jalo Seguba ko ka 600 bili ka bara kɔnɔ ko ne bamɛrɛ ka 400 fɔ Masala ka fɔlɔ kɔnɔ kan ka taa kɔnɔ ko masa ne tɛ taa jinɛ bɛɛ lajɛ jinɛ dun o man ca a ko ne fa ka taa ne ni ka tigɛ bolo n taara ko la kɔnɔ dɛ don ko kare an ma se ma ko n ye jinɛtigi min ye ni sɔn k'o ye n'o bi se ka nakɔ bi Bamakɔ yan n'o kɔni sera ka hakili la yɛlɛma dɔɔnin o na sinɛ fo tɛra a y'a kɛ ne masa ko n'ala ta masa ale ka fɔlɔ kɔnɔ ɲuman k'an ka taa kɔda la sɔgɔmada fɛ ala sɛbɛn mɔzɔn mɔta lasi lasiriya dunni ni ɲɛfiyɛna i mɔzɔn ka fɔlɔ kɔnɔ ɲuman sewa sutura fini ni filɛ i y'a kɛ selimafini kulubali muso ka fɔ ɲuman sewa sutura fini ni filɛ ale ma o ten ko ne k'a kɛ selimafini ye ko lasi jansa ko ni mɔgɔ min kɛra cɛfɛn n'i ma ko fɛ k'i b'a sɔrɔ i mana furu kɛ mɔgɔ i nare kulo la mɔzɔ ye alima barika ala kana kɛ fitiriwale lasira ma se wa se mana mɔ tan sugɛ
Shiro, ah, listen to me, Shiro. I got Shiro, the gang of family. Kakela zibe fana. Dugwa nyete kula. Au maparo kama. Anya Shiro nishu. Ali makulu bali ni ula. Ami folika bai. Lazima ruhu dawali. C'est quoi ali ma ba koti ita mo ko min bolo ito jam ba kele ko la si jan sa ali ma era koti kale ba je ni mani fo ka ba kala dasi ba fla ani temenani ko ke ba fla bi dan woni bara ko ka ke jan sa ali ma do ko so dasi ba kele temeduru ko ali ma jan sa ko ka bi dan woni bara ko Mark Koti Aram Magalu Lasi isi kanyi bulu kanyi Ijigo kanyi Puta ko mɔgɔ mara yɔrɔ b'i fɛ yen mɔgɔ kuro ni mɔgɔ ɲuman k'ale b'i fo k'i barika la Fani ma ɲɛ ala sɔmina nin kɛ Lasi ko ni kɔmɔgɔ in ma kɛ mɔgɔ ladonna de ko saba i bɛɛ n'i bila ba fila ko k'i jasa ko ne ba kelen banbɛya ba kelen Dunia sumari dunia tamboi. Dunia berari dunia tamboi. Sabi mukon sabi dua. Jom berlama jom belajar. Apa itu? Mereka teraku baik. Balon tanam ya teraku baik. Nasi ka balon tanam mereka ini. Ini kira sebaik itu apa tahu? Eu vou descer, eu não vou ir lá. Mas vou ler a ela e a dona ela. Ah, nós vamos fazer mostrar lá, senhor. Não lá, senhor. Vai no jogo. Mereka buat nasi orang mafla lah katanya. Jangan tidur nasi boleh. Nasi kalau soiri dah jalan. Kason dah jalan. Kason selagi dah jalan. Kason sejak dah jalan. Kaboni buru sejak lari jalan. Kabeli jino mau dah buru. Kau kadina belanja mau buru mana? Jangan tidur nasi orang. Jangan tidur mana? Turun ini ya. Turun. Turun ini ya mana sih? Turun. Turun ini ya mana?
Se ka sunya kono yilla kay jansa kɛmɛ fila bambara koko dema kɛmɛ fila Musa Kuyate kɛmɛ fila jogi dasi kɛmɛ naani Seuba koko bila bara kɔnɔ Musa nyama ka mingro singa mo benen tan te ka dima bari de mingro tigi do moto kile bele na yan ka ta ko ilo kana ma ya nya ini yan flo ko ne ale somware kale karankari ale fa Keita a ba Keita karan yɛrɛ ye kabila 5 di buda 73 k'ale santramu de k'ale san 3 de Minaka ni ko ko bɛ kɛ Minaka Lasi b'a wele a b'a ɲɛfɔ o yɔrɔ ka bɔ a rɔ Lasi k'i ye hɔrɔn ye hɔrɔn dɛɲɔgɔn don yanni ka to ni fɔli ka se kuna sini Lasi bɔtɔla Kati a n'a ka parrain tɛmɛna ale fɛ yen a y'i sigi miniti 30 ale bɛ bɔ Lafiyabugu ka se yan Lasi Kamadu sinɔn tɛ sufɛ mɔgɔ tɛ k'a bɛ Lasi jansa ni 1000 ye Seuba ko bila i ka bara kɔnɔ e y'a kasi tuma n'a tɛmɛlen sa parce que mɔgɔ tɛ libéra di Ala ma jinɛtigi Lasi k'a tɛ di bɔ jɔn di ma ɲɔ kɔrɔkɔrɔ ma a tɛ mun kɔngɔ bɛ na sini mɔgɔ si tɛ wuli fa la lahara bɛɛ bɛ wuli ba de la ni ba la wasa kɛnɛ nin kaɲa o mɛn ni o yele o bɛɛ la kali bɔ diɲɛ fana b'o ye namu sinon e tɛ ɲɔgɔn na i ba ye ɲɛna tiɲɛ de kama ni wari b'i kun i bɛ wari yira ni dɔɔni b'i la i bɛ dɔɔni yira aw m'a fɔ dɛ an m'a fɔ mais ne y'a mɛn ale y'a mɛn jinɛw da sisan jeli bɛ mɔgɔ min na k'a tigi jɔlen bɛ kɛnɛ kan yan wa a b'i kali n'a y'a sɔrɔ a ni ne kumara n'a y'a sɔrɔ a n'ale kumalen n'a y'a sɔrɔ an delila ka kuma jeliko kan n'a y'a sɔrɔ an delila ka kuma jeliko kan n'a ye nkalon tigɛ jeli tɛ kɛnɛya fo saya a k'i présenter a jeli ka gɛlɛn dɛ wa dabari don o fura bɛ Seuba ka dɔnnikɛlaw bolo Seuba ko fura bɛ ka dɔnnikɛlaw bolo ale de bɛ ka dɔnni woloma bɛɛ ɲɛ bɛ jeli la sen na ne ye dɔ ye ko nin ye dɔ ye k'a tɔ kelen fana filɛ o mana kɛ o yelen o ye k'i sigi sa o kuma o kɛ t'i sigi ko n bɛ jama fo Seuba ko ka jama fo ka Bakɔrɔbabugu cɛ n'a muso fo Bakɔrɔbabugu cɛ n'a muso k'u ka foli sɛma ka donso den n'a ba fo Seuba san o san kura de bɛ kɛ Seuba san o san ko kura bɛ kɛ dɛ Seuba e de b'a dɔn fana ni kura kɛra salon ni kura kɛra ɲinan Seuba de b'a dɔn ni kura kɛra ni kura ma kɛ ni ko min kɛra ni kura don ni kɔrɔman dɔ e de bolo Seuba bɛ ka yɛlɛ cogo ne fana bɛ ka yɛlɛ ten wa nin ɲɛnajɛ in fana bɛ yɛlɛ ka taa fɛ a tɛ bi Seuba e bɛ yɛlɛ cogo min ale Lasi bɛ yɛlɛ ten ɲɛnajɛ yɛrɛ fana bɛ yɛlɛ ten a tɛ bi Seuba k'i fo hali bi Seuba ale fɔlɔ k'i fo sɛbɛnden dilen minnu ma nasi dira minnu ma dogo la yiri mun fɔra o yiri ye yiri min fɔlen o y'o yiri ye nasi ni litiri kelen ka parfum k'a la k'o mun sɛbɛnden tɔ fana bɛ di dogo la ten tɔ sɛbɛnden tɔ fana bɛ d'o cogo de la minnu m'i jɔ kɛnɛ kan a tɛ d'o ma ni m'i jɔ kɛnɛ kan a tɛ d'o ma bɛɛ k'i to i nɔ la k'an turunɛ ka taa kɔfɛ dɔɔnin ouais voilà sɛbɛnden dira minnu ma olu k'u mabɔ jama na ko k'i mabɔ jama la mikoro kumakan bɛ taa fan bɛɛ o tuma Dara bɛ se ka papiye kalan
zerni mɔgɔw a fɔra k'u b'u bolo kɔrɔta u ka fɛn bɛɛ d'u ma parce que an sira ɲɛna zikiri dayɔrɔ a fɔ ye k'e bolo kɔrɔta k'u ka fɛn bɛɛ d'u ma parce que k'an sira ɲɛna zikiri la su fɛ u bɛ t'u nɔ la de ko a ye bɛɛ ka taa i nɔ la i ka fɛn bɛɛ kɛ i maa ye bɛɛ kɛ t'i sigi bɛɛ k'i sigi ni min welela a bolo fɛ o fɛn bɛɛ d'o ma i tɛ wele dɛ i bɛ taa d'i ma de k'a bɛ taa i ta bɛ taa d'i ma i sigilen de wa i bolo kɔrɔta ɔ tu taara fɛn na se jɔn Yɛlɛmusa lasi sanu min fɔlɛ garamu 8 a filɛ nin ko nin ye ale lasi kamara ba Jansari Kariya Jansari lasi o bila papier dɔ la n'o bɔra yen lasi ko Wartemu Fuseni n'u ko Fusugu 5000 k'o di Fusugu ma o bɛ min Fusugu alimentaire 50 € k'o di alimentaire ma o bɛ min TV Énergie FM 50 € k'o di o ma ORTM 50 € k'o do o ma o bɛ min a tɛ k'a ye dɛ a ye don koyi parce que i bɛ ne bolo labɔ ye k'a bɛ a bɛɛ yan n'a i da t'i ye n'a ma ɲa a bɛ tila ka mɔgɔ wele fɔ k'e ɲininka dɛ Yɛlɛmusa Kuyate ma ni muso wa ko jeli wɛrɛ minnu bɛ yen jeli wɛrɛ minnu nana 2000 k'o di olu ma Bamira ba fila Jo Bala ba fila bɛ yan k'o d'o ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ bɔlen kɔ yen k'a bɛ Seguba Jansa k'u bɛ Seguba Jansa a ka parrain k'a b'o Jansa dugukolo kelen k'a ka parrain Jansa terrain kelen 20 sur 20 tigɛni na 20 sur 20 tigɛni na o papier bɛ yan Dramane Fomba Jansa ka di Seguba k'o Jansa dɔ k'a d'i ma voilà nin y'a nin di dɛ filima dɔ o tɛmɛnen kɔfɛ o tɛgɛlen ka bɔ yen k'a bɛ Bakɔrɔbabugulakaw Bakɔrɔbabugu cɛ n'a muso Yirimajɔkaw Dawudabugukaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakɔrɔbabugukaw k'a b'u Jansa 20,000 k'a b'o bɛɛ lajɛlen Jansa CFA 20,000 Seguba ko k'o bila i ka ngɔni bara kɔnɔ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen k'a b'a ba Jansa siman tɔni kelen k'o di Bakɔrɔbabugu mɔgɔ ma wa misiri bilen n'o ye k'o di Bakɔrɔbabugu alimami ma i ka mɔgɔ ma i ka misiri bili n'o ye misiri ka représentant bɛ yan ko Danbɛlɛ ka misiri ko ka Seguba yɛrɛ fɛnɛ Jansa ko ka Seguba Jansa siman tɔni kelen ka tila k'o di Bakɔrɔbabugulakaw ma k'a dɔn Seguba tɔgɔ filanan ye de ko Ayidara Seguba tɔgɔ filanan de ye ko Ayidara i b'a ni cɛ caman sigi a bɛ kuranɛ fɔ k'a datugu ko i b'a ni cɛ caman sigi a bɛ kamili gosi kan dɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ bɔlen Madani Touré Radio Oxygène k'a b'a Jansa ka dugu kelen di Madani Touré ma Dogo Duma k'a bɛ dugukolo kelen di Madani Touré ma Dogo Duma a papier filɛ Dogo Duma o terrain filɛ o kɔfɛ Dogo Duma papier filɛ o kɔfɛ ko Jigiya Bulon Temeli Somar Temeli Jigiya Bulon k'a bɛ dugukolo kelen d'a ma k'a ka cɛsiri Seguba ka ko la Temeli k'a bɛ terrain kelen di ma k'i cɛsiri Seguba ko la hali fɔlɔ Dogo Bala oui o terrain papier filɛ ko k'a dɔ minɛ bulletin in mara i jatigɛ la i kɔnɔ ko communication a de nin ye dugukolo de dɛ ok. Mana tan dari bandnya?
o dan dagali nɔgɔya de ko ɲɛnajɛ ma ban ko ɲɛnajɛ ma ban ye ɲɛnajɛ daminɛ ko nin ye ɲɛnajɛ daminɛli ye an ye balaniw bɛɛ kɛ yan k'an ye balaniw bɛɛ kɛ yan tɔgɔ tɛ sɔrɔ gansan tɔgɔ tɛ sɔrɔ gansan dɛ nin mun filɛ nin ye ka kɛ ne ye nin min ye k'a kɛ ale lasi ye n b'a barika k'a ba barika don sinon sababu mun y'a kɛ sababu min n'a kɛ ne t'a dɔn o dɔnbaga ye ala kelen pe de k'ale t'o dɔn sabu o dɔnbaga ye ala de ye rendez-vous wɛrɛ bɛ y'a yen ka sanu bila kɔnɔ rendez-vous wɛrɛ bɛ yen wajulu bɛ sigi yan wajuli bɛ sigi yan zikiri bɛ sigi yan zikiri bɛ sigi yan marisangara bɛ sigi yan mari sangare bɛ na yɔrɔ bɛ sigi yan yɔrɔ bɛ na wa jelimusa yɛrɛ bɛ sigi yan jelimusa yɛrɛ bɛ na bon ala ka dugu ɲuman ye amen i tɛ sɔn a ye mɔgɔ yafi ale ma ayi dɛ u ka bɛɛ kɛ t'i nɔ la dɔrɔn ko bɛɛ to i nɔrɔ bɛɛ dɔrɔn don furadibagaw dɔnnen don mɔgɔ bɛ ka fura ko di bɛɛ yan ka to i nɔrɔ nasi nasi u ka parfait k'a la dɔrɔn musa a bɛ tɛmɛ ne sigi yiri kan yiri bɛ jelimusa alo ko bɛɛ ka t'i sigi sɛbɛn kan ka di min ma nasi min di minnu ma bɛɛ ka t'i sigi dugu jɛra ka ban donc mɔgɔw ka t'u sigi sɛbɛn bɛ minnu bolo voilà musa ka sɛbɛn minɛ ka di yan sɛbɛn bɛ minnu bolo sɛbɛn bɛ minnu bolo duwawu fila t'a la dɛ duwawu fila t'a la fɛn bɛɛ ka masaya bɛ ban f'ala ka masaya fɛn bɛɛ ka masaya bɛ ban fɔ ala ta ko kala b'a tigi ta la ni mun ta ye furuko ni mun ta ye wariko ye o ko ka laban tigi ta la n'i ta ye furuko ni wariko don sɛbɛnden tunu o yɔrɔnin kelen don n'i ma dalen ala la a tɛ jaabi n'i ma dalen a bɛ tunu sɛbɛnden min b'i bolo n'i ma da la a bɛ tunu donc bɛɛ minnu t'a dir'u ma minnu t'a dir'u ma a yiri ye si zaban saban sɔ sanan de bɛ kɛ ka musow ta dafa sanan de bɛ kɛ ka muso ta dafa wa k'e ta bɛ da sɛbɛnden ni ma di saba minnu ma ma fana nin yiri bɛ mago ɲɛ olu fana ye wa sɛbɛnden dira fɛn fɛn ma nin yiri bɛ mago ɲɛ o bɛɛ ye a ma di minnu fana ma yiri in bɛ mago ɲɛ o a ma fana di san minnu yiri fana ma ko nin yiri bɛ mago ɲɛ a ye ko an mago bɛ commande alu la ka segu b'a accompagner ka segu b'a sɔn kɔmana alu k'an mago b'a la ko ka seguba accompagner ka seguba sɔn kɔmɔtigi don kɔmatigi don gendarme chef don gendarme chef don o tuma keyita mun nana a fana ye wara yɛlɛma de ko keyita fana wara yɛlɛma ye Burama Keyita Burama Keyita a n'a ka simo bɛ yen o ɲama tigɛ k'a n'a ka simo bɛ yen ko ɲama tigɛ Ajira tigɛ lase dugukolo caman kɔ sabi mɔgɔw n'a bɛɛ tɔgɔ min na. Jɛnɛtigi lase nka ni maa mɔ a ɲamaro barika. Kɔrɔ bari min na jɛnɛw ka ɲɛ lebi balo ka tɛ caman.